Ah, l'ambiance dans le studio. Est-ce que vous avez fait un Farouk? Ah non. Va faut dire les follow. Non, non, ma Farouk, mais ça dit, on y est, ide ɲɔgɔn dɔ sɔrɔ ko i bɛ teliya ka na dɔ b'a fɔ ni n tilala min na mais kungo ye mun sɔrɔ bilen a bɛ fɔ ye waati min na a bɛ sɔrɔ mun de la o de fana kan ka jate o fana kan ka jate o bɛ jate mais ala b'u tɔɔrɔ ko la u b'o bila ka u b'o ɲɔngiri ka boli ka ouais ça dépend voilà a bɛ o bɛ voilà hali b'u ko la o b'a bila u b'o ɲɔngiri non o b'a bila voilà a mɔgɔ bɛ yen o minnu b'o kɛ a bɛ yen bon c'est ça tu as compris maintenant ce qu'il voulait dire kuma b'o yɔrɔ de nɔfɛ n y'a faamu n bɛ boli ka taa ka na sisan an bɛ boli ka taa ka na sisan donc a to yen ni n tilala baara la n bɛ taa pression ko tɛ o tɛ wa bamananw ko so tɛ se ka boli n'a ma girin fɔlɔ a bɛ girin a bɛ boli ko so tɛ se ka boli n'a ma girin bamanankan don so tɛ se ka boli n'a ma girin o kɔni i ni so dɔn wa a bɛ so dɔn mais pour que so ka boli il faut ka girin de ka girin cogo di n m'a faamu so tɛ ka wuli dɔrɔn gu non a b'a cuncu fɔlɔ a b'a sama a bɛ taa dɔɔni dɔɔni don a bɛ départ ta o i bɛ taa da ye ko ye dɔɔni a b'a cuncu dɔrɔn i ɲɛ b'a la a bɛ sɔrɔ ka ko so tɛ se ka boli n'a ma girin duru don fiɲɛ na i y'a faamu sisan d'accord a faamuna i y'a faamu kosɛbɛ n y'a faamu mun bɛ yɛlɛ ayi foyi bamananw ko den tɛ se ka taama n'a ma munuma ayi kɔni siga t'o la siga t'o la Alahu akibaru ŋunuma diɲɛ étape de y'o diɲɛ sigiyɔrɔma caman e m'a ye u b'a fɔ ko maaw ka hakɛ to fiɲɛtɔya namaraya ko wuludennin ye dɔ kɛ nin bɛɛ la parce que a bɛ daminɛ o de la o i bɛ na i tɛ yeli kɛ ou bien i ɲɛ bɛ yɛlɛ i tɛ fɛn ye i bɛ kɔrɔbaya kalo kelen kalo fila i bɛ commencer ka sigi n'i ye sigili daminɛ i bɛ commencer i bɛ ŋunuma ni ŋunuma daminɛ i bɛ tagama fana dege f'i bɛna se ka fo ka na kɔrɔbaya ka san kelen san fila san 30 fo ka na san 70 san 100 balo ko ni den tɛ se ka tagama n'a ma ŋunuma ko maakɔrɔba fana tɛ se ka a da n'a ma sigi o sɛbɛn maakɔrɔba dɔrɔn ye bon sinon dali kɔni position normale ye i b'i sigi de fɔlɔ i bɛna dɔ b'i fili diɲɛ kan m'o de fɔ o de ma n ko a normal kɔni ye min ye n'i b'i da kɔni abilɛ i bɛ sigi fɔlɔ de o de kɔni y'a normal yɛrɛ yɛrɛ bon denmisɛnninya la i bɛ na i bɛ pan k'i fili voilà maakɔrɔba kɔni ale b'a débrouiller Alahu akibaru n b'a kun jɛ ni mun ye mun bɛna i layɛlɛ ko warasɔgɔ a kalama de ka di warasogo kalama ka di bamananw b'a fɔ mun fɔ o la u b'a fɔ nin cogoya la c'est à dire ne b'a résumé ka kɛ mun ye n'i ye baara kɛ sisan ka tila i bɛ ka wɔsi waati min na i ka sara ka bɔ ka d'i ma n'i ka baara kɛ sara ye a bila o de ka di mais n'i ko a tigi ma sisan cɛ taa i ka na sa sini m'a lajɛ i k'a fɔ ko sini m'a lajɛ a bila cɛ o kuma bɛ caya dɛ o kuma bɛ caya o tubarikala ayiwa bisimila nba naamu Ablaye bi araba ye décembre kalo tile 7 naamu sanba 2022 tubarikala an bɛ gafe daminɛ l'histoire o ye faso ka fasiri ye an ka kɛ fɔlɔ ye bamananw ko gale mun de b'a kɔnɔ sefa wari miliyari 6 Ablaye miliyari yɛrɛ wa miliyari 6 ko baaraw bɛna ta ka don min ye Comatex la Ablaye ka se ka a lakuraya kura ye tuguni ka se ka baaraw don caw kɔnɔna la mun ye an ka kɔɔriko fana Ablaye ka se ka olu fana don ba la ko de an ka gouvernement ka hakilina ye walasa ka se ka usine kɔni lawuli walasa baaraw bɛ se ka kɛ cogoya minnu na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafalan o sɔrɔ a ko kɔnɔna la Ablaye Jean-Pierre Lacroix ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati in na ko jamana bɛ ka baara kɛ cogoya min na ko mun ye ONU k'olu bɛn'u ka danaya tɔ sinsin hali bi mun ye Mali kan kamasɔrɔ ko baara bɛ ka taa cogo min na Ablaye k'a ta cogo k'a ka ɲi alhamdulillah Ablaye madame Sanogo Aminata Male médiateur de la République a ko nin waati kɔni na k'olu ka hamina ye fɛn kelen min ye ka se ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen lawasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ye cakɛda olu yɔrɔ la k'o de y'u ka hamina belebeleba yɛrɛ barikalla ayiwa l'indépendant ale ye mun sɛbɛn kɛnyɛrɛ ye Ablaye ko finitigilaka 46 minnu minɛnen don Mali kɔnɔ yan ni Ivoirien ko k'u ka finitigilakaw don ni Malien ko mun ye mercenaires don Ablaye ko CEDEAO ma a fɔ maa si ye k'a fɔ ko n'u bilala n'u ma bila k'u bɛna ɲangini ta k'u ka ɲɛsin Mali ma ko ma fɔ fan si ko CEDEAO m'o fɔ maa si ye
Ablaye ko Cheikh Nane le côté ale de kun y'a fɔ bon olu fana ka baaraw ko dɔnnen don quoi ayiwa BCEAO ka baaraw kun kɔnɔna la Ablaye ko banque 14 mun ye Mali kɔnɔ olu kɔni ye kasabi caman kɔni juru sɔrɔ dɛ o kaɲi banque 14 o ko la fana na juru sɔrɔ olu kan ka baara kɛ n'o ye ka se ka lafiya lase cogoya min na naam Ablaye naam Gawo mara la ko kɛlen don baara a ka kalan na Ablaye ko i b'a fɔ maa ba naani bɔɲɔgɔnko Ablaye k'olu bɔr'u sigiyɔrɔ la n'u ye tile 3 ka bɔ mun ye Intilite k'u y'u sigiyɔrɔ bila de Ablaye maa ba naani 4000 personnes k'u les déplacera o man ɲi dɛ Musa Bugan kɔrɔ yan ko nin kɛra kamalen dɔ ye ale kɔni n'a tun bɛ mécanicien kɛ ka soudeur kɛ Ablaye a ye ko ale soude taara ye mun ye canal kɔnɔ koyi o y'a fila kɔnɔ a su kɔni yɛrɛ canal la Ablaye ko ten a se nɔ na dɛ kabako an bɛna tila k'a walawala ayiwa tabarikala les échos b'a fɔ wele les échos wele ale kan bɛ taa yɔrɔ jan a bɛ taa yɔrɔ jan masara min Andagoli Gindo n b'o dɔn n terikɛ nin don i terikɛ don kadɔ n tɛ yan kadɔ bɛ n terikɛ sa dɔgɔnɔ don bi ministre don ministre fana Andagoli Surumani faama don ne b'a fɔ Andagoli Surumani Ablaye faama don dɛ n b'o dɔn kɔni sabali nin waati in na i b'a dɔn mun ye biennale kan ka kɛ mun ye jaw kan n'o ye photo ye donc ale kɔni baaraw kan ka daminɛ sini yɛrɛ to ye alamisa ye wa o don nka min ye ale kɔni taama bere ta ka taa baaraw koromokarili lajɛ n'a sɔrɔ baaraw b'a la ka labɛn cogoya minnu na pour que ni maaw nana maaw bɛɛ lajɛlen ka se ka wasa ko kɔnɔna la ayiwa Ablaye académie d'enseignement de sang Ablaye olu ye kɔni u dusuma kasilen don u ye cri de cœur kɛ nin waati in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna k'u ka directeur généraux ka yɔrɔw Ablaye k'u ka fɛɛrɛ ɲini o ko la a bɛ se ka dilan cogoya min na ko na fisaya kosɛbɛ sinon laban tile b'u sɔrɔ o tɛ yan ayiwa nin ye jumɛn ye ni l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau o ye jɔn dɔ ko fɔ olu kumana Ablaye tension bana n'i ye Bamakɔ ta bi ala ka kisɛ la maa 100 o maa 100 Ablaye ko a bana i bɛ maa 44 bɔɲɔgɔnko la an y'a to a la ko Bamakɔ maa 100 donc ko maa 44 a b'u la ko il souffre d'hypertension artérielle ala ka kisi an ka taa n t'a lajɛ wala Ablaye an sɔngo maa caman Ablaye k'olu bɔnɛna u ni na jadisiw fɛ dɛ ko maa caman bɔnɛna u ni na ala k'i muso tɔɔrɔ n'an taara min ye an bɛ kalo min na sisan n'o ye kɛnɛya kalo kɛrɛnkɛrɛnnenya la mois de la santé kana maaw olu fana ma to u ka maa 2 bɛ yen olu kɔni ko jɔnjɔn taara ka di olu ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baaraw kɔnɔna la ka kɛ ni banbaaciw olu ka baaraw ye Ablaye dilikaw fɛ yen ayiwa ko min ye dili sibaw ni waati in kɔnɔna Ablaye k'u sigilen don nka k'u hakili sigilen tɛ dɛ k'u jatigɛlen sigilen don nin waati ninnu na kasɔrɔdenw kɔlɔsiba surveillant de prison Ablaye k'olu bɛna taa tile 5 baarabila la baarabila min kan ka daminɛ décembre kalo tile 19 san 2022 k'u bɛna baarabila de Ablaye donc kasɔrɔdenw bɛna u yɛrɛ kɔlɔsi a ko filɛ nin ye service minimum bɛ yen Sud Hebdo ale kumana Mali ni Russie ka bolo di ɲɔgɔn ma Ablaye nin waati kɔnɔna ka kɛ ni mun ye finitigilakaw olu ta fanfɛla la ko n'i y'a jateminɛ ko a bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la ko bonya b'a kɔnɔ ko wa k'o de ye Mali fana ka hakilina ye ko ni bonya bɛ fɛn fɛn kɔnɔ ko Mali bɛ don o de la bɛɛ ye bonya fɛ Ablaye Yuwaru faamaw kɔni olu kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yuwaru sigibaa minnu bɛ yen olu tun b'u ka zakatu ta ka taa di bamaci wale kɛbaaw ma Ablaye u ye dankariw la dɛ u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'o tɛna kɛ bilen Guinée nin waati in na mun ye Musa Dadis Kamara n'a tɔɲɔgɔnw n'u b'a la k'u kiiri nin waati in na ko turu kun sera Dadis ma nka Ablaye Dadis y'a jira k'a fɔ k'ale fari man d'a la ko yala sɛbɛnnikɛla y'a fɔ ko nin ye fɛɛrɛ de ye wa walima est-ce que ko bana yɛrɛ de bɛ Musa Dadis Kamara la wa parce que Tumba kumana kojugu Tumba kumana dɛ le pélican Ablaye ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye jɛrɛ min bɛ sigi san o san ka ɲɛsin mun ye transporteurs ma a tako 19 donc a baaraw fana bolodalen don Ablaye ko n'i y'a ɲininkali kɛ sa nin baara ninnu bɛna taa taabolo jumɛn fɛ ko a bakuruba fɔlɔ ye mun ye maaw bɛ sotaramaw ni bisi minnu ta waati min na Ablaye ko jɛrɛ in bɛna bolo de kan kosɛbɛ k'u bɛn'o de don ba la kosɛbɛ ko pour que maaw ka se ka lafiya cogoya minnu na ko de y'u ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ye ni tako 19 n'o ye réunion annuelle des services des transporteurs ye
Ablé. Nam. 25e saison ordinaire d'administration de la Kanam. Ablé au baro sigilen kɔfɛ. Kanam ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko san kura nataw la n'o ye san 2023 ani 3 ye. Ablé o kɛlen don ka laɲini min sigi sen kan n'an k'a ma ko budget prévisionnel. Ablé ko a dagosi bɛ jɔ CFA wari miliyari 99. O ye wari ye. Kasabi do dɛ. Ko de sigilen don sen kan. Ka bɛn ni san kura nata n'o ye san 2023. Ala ka dɔw garisɛgɛ la. Ami. Le républicain en bas kunkari n'o ye. Jean-Pierre Lacroix. Croix k'a kan. Ablaye Croix ti k'a kan. A ka kuma in fɔli a nafa ka bon kosɛbɛ. Ayiwa. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin waati ninnu kɔnɔna la ko n'a jateminɛ ko baara caman k'o kɛra a kɛcogo fana kɛcogoya ko a ɲɛna kosɛbɛ mun ye cɛmancɛ fanga maaw fɛ. Ko siratigɛw la ko nin waati in kɔnɔna la min ye autorité malien na Ablaye ko Nations Unies vraiment k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma k'u ka baara kɛlen na. Ayiwa. K'u kan k'u jija hali bi. O da ka di la. Cɛsiri k'u ka dɔ fara baara kan hali bi. Parce que sisan an tɛ se ka bagabaga ɲɛ. Foyi. Sisan u y'a faamu. Ni ko ma kɛ ko ti dɔn. O tɛ wa. Ablaye o don dɛ. Ni ko ma kɛ ni ko ti dɔn. Faut que fanga ka kɛ fanga la sa Ablaye. Siga t'o la. Cɛ ka kɛ cɛ ye. O kɔni. A banna. N'i nana Ablaye bɛ taa. O kɔni. N'o b'i kunkolo la ka ban foyi tɛ yen bilen Ablaye. Mais n'i nana fana i nɔ yɔrɔ to. I b'i nin yɔrɔ to yen ka taa o de ka ɲi. Voilà. Beaucoup fu sa ko fu. Ayi. Ablaye o ma ɲi dɛ. Ka na ka taa ten. Ayi o ma ɲi. Ko dakantigi foyi t'a sɔrɔ ne tile ma ban. Foyi. Mais ko fanga bando. Ko fama bindo. Fanga fana tɛ. Foyi tɛ Ablaye o. Voilà diɲɛ b'o cogo la. I se foyi t'o la. Voilà. Ala misali suruma kɛra an kɔrɔ yan a ma mɛn o. Siga si t'o la. Masa Solo. Ablaye Andane. I bɛ Malimag kɔrɔ dɔn. Malimag. Kɔrɔ. Malimag kɔrɔ. Parce que i ma bɛn ni Malimag an kɔni bɛn n'a ye. Bon Malimag min kɔni bɛ yan n b'o yɔrɔ dɔn. Fɛn caman bɛ feere dɛ. A tɛ ne ye Église ba kɛrɛfɛ wa. Église ba kɛrɛfɛ. Église ba kɛrɛfɛ. Est-ce que a bɛ Église ba de kɛrɛfɛ. N'a ma jan ɲɔgɔn na d'a ma. A tɛ Église ba fɛ. Ale ni Église bɛ jan dɔɔni. Malimag ni Église ba. Ablaye goudron tigɛlen dɔrɔn ne ka se Malimag la o. Carré fila b'u cɛ. Ablaye carré fila kɔni Bamakɔ carré kɔni an bɛɛ b'u distance dɔn. Carré kɔni fila b'u cɛ dɛ. Carré fila b'u cɛ. Ale ka suru trésor kɔrɔ la ni fɛn. Église ba ye. Bon ne bɛ fɛ ka sira bɔ n'o de ye. A ka suru jigisɛmɛ kɔrɔ la ni ale. An tɛ jigisɛmɛ kɔni dɔn. E tɛ jigisɛmɛ. D'accord. An t'o kɔni dɔn. Ayiwa jigisɛmɛ ni jɔlen bɛ Malimag la so mun ɲɛsinnen d'u ma o de ye jigisɛmɛ kɔrɔ ye. Jigisɛmɛ o fana tun ye butigi ye Modibo ka waati la ani Musa ka waati la magasin don faso ka magasin de don minɛnw tun bɛ fɛrɛ la dan nɔgɔ la. Yɔrɔ bɛɛ kɛ banque ye sisan. A tɔgɔ de ye bamanankan na jigisɛmɛ. Jigisɛmɛ. Bamanankan don jigisɛmɛ. Ka t'i jigisɛmɛ. Voilà kelen tun b'o la kelen tun bɛ Barilebugu jigisɛmɛ a tɔgɔ don bamanankan don. Magasin belebeleba de don ka aw jigisɛmɛ. Aw bɛ fɛn sɔrɔ dan nɔgɔlen na faso fɛ. Faso fɛ. Voilà bamanankan don jigisɛmɛ. Jigisɛmɛ. Voilà. Ablaye cɛ o ko kan ka don ba de la. Voilà. O man ka bila dɛ. I y'a faamu. Donc Malimag kɔrɔ o a bɛ wele sisan i bɛ taa Malimag kɔrɔ la. Malimag kɔrɔ. Bon Malimag kɔrɔ bɛ yɔrɔ min na fo mɔgɔw sigilen don tulo bɛ na sisan o sigilen don ka fɛrɛli kɛ maa caman sigilen don so yɛrɛ de a kɛra butigi fitinin ye sisan o y'a kɛ butigi fitinin ye ale tun bɛ so belebeleba jan kelen o waatinin na o soni jour pour jour an bɛ mercredi la mercredi 7 décembre 1949 o y'a dayɛlɛ c'est la première boutique qu'on appelle le premier supermarché moderne de Bamako. Supermarché moderne de Bamako. Voilà, supermarché mun bɛ yan sisan ale de ye fɔlɔ Bamako kɔnɔ. K'a dayɛlɛ ka vitre k'a la ka sɔgɔnin k'a la ka fɛnninw k'a la fo Bamakɔkaw bɛ taa sigi vitre la k'a lajɛ. K'a lajɛ. Dɔn tɛ wele dɔn na. Dɔn tɛ wele dɔn na. Donc ale tɔgɔ ye waati don mun na u y'a jɔ yɛrɛ tubabu de y'a jɔ ko a tɔgɔ ye Paris Square. Paris Square. Taalen ɲɛfɛ u y'a dilan kura u y'a tɔgɔ falen parce que tubabu n'u ka kɛ gu dɛ u ka kɛ gu u y'a kɛ Printania o fana y'a tile kɛ a bɛɛ y'u ka tɔgɔ ye voilà a tile fana kɛra u y'a yɛlɛma tuguni k'a yɛlɛma k'a peinture k'a tɔgɔ fɔ ko Score voilà Score bon indépendance taara an nana tubabu taara an fana ye tubabu tɔgɔ bɔ a la an ko Malimag. Mali magasin général. O de y'a Mali magasin général. Bablaye, i ye maa caman ba de bɔ fili la bi.
parce que bɛɛ b'a fɔ Malimag mais a kɔrɔ yɛrɛ ye mun ye? A kɔrɔ ye Mali magasin général. Voilà. Malimag. Malimag kɔni o y'a tigɛlen k'a surunya. Voilà. Donc ale fana tun b'o cogo la fɛn caman tun bɛ sisan. A tɔlen o la u y'a bɔ supermarché y'a la pewu parce que yɔrɔ falen na u y'a fɛrɛ dɔ ma a tigi ko nafa t'a supermarché nafa t'a la k'a tilan k'a kɛ boutique fitinin ye mɔgɔw ka louer k'o nafa b'a la ka tɛmɛ Malimag. Tiɲɛ a y'a louer mɔgɔw ma. Donc sisan an b'o poser u b'a fɔ Malimag kɔrɔ. Tɔgɔ kɔni ma se ka bɔ a la. Malimag kɔrɔ. N'i bɛ fɛn fɛn ɲini kɔrɔ in fili la u poto fɛn ninnu i t'a yɔrɔ i b'a sɔrɔ. Ayi a bɛɛ bɛ yɔrɔ la yen. Ani jeu ballon a yɔrɔ fila bɛɛ fɛn ɲini. Sabara o jimi fɔlɔ a bɛɛ bɛ yen. Malimag. O de ye Malimag kɔrɔ. Donc o de ye kɔrɔlen mun bɛ n bolo bi ka fɔ i ye bi. I ni ce ni baraji. N b'a fɔ i ye ni ce ni baraji. N ba. K'an bɛ dɔn wɛrɛ. Inchallah. Le flash.